aw ni yanma ni nimanaw comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na bi ne tɛna tobili kɛ dɛ aw den de bɛna tobili kɛ ale bamanan tɔgɔ de ye ko kɛmɛ a ye zira temi verre ɲɛ kelen de k'a la sisan o ye 80 grammes ye o kɔfɛ mɔrɛnga cuillère fitinin ɲɛ kelen an t'a caya ɲani a bɛ dansago kɛ kosɛbɛ o baara ɲɛnabɔli an fɛ an bɛ crème liquide bɛ sɔrɔ alimentation na n'i taara dɔrɔn ko crème liquide u b'a d'i ma an b'ale temi verre ɲɛ 5 bɔɲango k'a la fɔlɔ a bɛ komi i n'a fɔ 80 ml n'i y'o multiplier par 5 o bɛ joli di nɔnɔ dorodoro temi verre ɲɛ kelen 80 ml bɔɲango an b'ale kelen dɔrɔn de k'a la den fila tɛ k'a la ɲana sukaro bɛ caya kosɛbɛ an bolo o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a doni da bɔ ɲɔgɔn na ne teri denmisɛnninw komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na aw bɔɲango de bɛ ka nin dilan aw kɔni t'a fɔ ne ɲɛna ko aw bɛ dɛsɛ ka nin dilan sa a ye to ka mama bolo bɔ da la dɔɔni i b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ f'i fiye ka duru ni i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'i bɛ ka wɔsi dɔrɔn i bɛ se k'a di mama ma i b'a fɔ mama n sɛgɛnna dɔɔni i t'i ɲɛma i k'a lama dɔɔni i n'a fɔ ne y'o kɛ ja kɔfɛ aw bɔɲango ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ nka an datora kosɛbɛ sabula ziraw jimi cogo tɛ kelen ye an bɛna crème liquide temi verre ɲɛ kelen k'a la kun o kɔfɛ dɔrɔn an b'a ɲamini dabɔ ɲɔgɔn na tuguni n'i bolo sɛgɛnna dɔrɔn i b'a di mama ma sabula ale fana galabu ka kɔgɔ ni e ta ye i b'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ dɛ sabula e de fɔlɔ bɛ n'a nɛnɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tasanin dɔ ta sa i b'a kɛ manama ye i kɔni ka n'a kɛ verre lama ye dɛ an b'a kɛ manalama de ye o la n'an y'a don congélateur kɔnɔna na glace bɛ yɔrɔ min na frigo la tantɔ an b'a don o yɔrɔ de la yan'o cɛ i b'a dilan kɔnɔna na ka ɲɛ i n'a fɔ nin yɔrɔ la n'i dɛsɛra k'a dilan ka ɲɛ i b'a di mama ma mama b'a dilan ka ɲɛ sabula ale galabu kɛnɛyalen don ni e ta ye fɔlɔ nka nin ko ni ninnu de kɛli b'a to e fana galabu bɛ kɛnɛya o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka mana dɔ bila a da la k'an tɛgɛ digi o mana kan walasa mana ka nɔrɔ a la kosɛbɛ o la an b'a ta k'a bila frigo kɔnɔna na heure 4 heure 4 selen filɛ nin ye an filɛ k'a ta k'a bɔ congélateur kɔnɔna na glace ma yɔrɔ o yɔrɔ de ye congélateur ye yɔrɔ min tɛ glace ye o ye frigo ye o kɔfɛ dɔrɔn an b'an ka cuillère ta an bɛ cuillère ta ka cuillère kɛ k'a sɛlɛ i n'a fɔ k'a sɛlɛku dɔɔni ka sɔrɔ k'a kɛ an ka bɔlinin kɔnɔna na ne teri denmisɛnninw ninnu kɔni ma gɛlɛn dɛ ni nin fasugu ninnu ka d'aw ye a y'a fɔ mama ɲɛna k'a ka abonné 100 sanfɛla la sabula aw bɔɲɔgɔnko fana ka to ka tobili kɛ i b'a dɔn o ka di aw ye n'o ka d'aw ye dɔrɔn a y'aw abonné yan nɔ o la an bɛ to ka caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni maanaw aw bɛɛ de folen don waati bɛɛ lajɛlen na ne ni maana caman nɔrɔlen don na sabula u denw de bɛ ne fɛ kosɛbɛ cɛmaninw fara musomaninw kan a bɛɛ dɔn o la sa ne fana y'a miiri n ko bɛna to ka ninnu kɛ waasa ka ne teri denmisɛnninw fana jadu yɛrɛ la kosɛbɛ a y'aw abonné waasa video ka caya n bɛna lien bila barre de description na n'i y'a taper lien kan dɔrɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 100 kɔnɔna na ko daminɛ de don ni video in yɛrɛ de y'a fɔlɔ ye comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na bi ta in ma nɔgɔya dɔɔni nka n'Ala sɔnna a ma ni denmisɛnninw b'a lajɛ k'a ka d'u ye kosɛbɛ a bɛ ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan i n'a fɔ ne ka video la fana ne ka video daminɛ kun man ɲi aw de y'a diya aw yɛrɛ ye n'a kɛra tantɔ aw ni ce ne ni maanaw dan tɛ aw de la wa aw de folen don diɲɛ don o don